Suratu Sura Makkiyatun. Alamaden bonya caman de b'a la. Bismillah ni suratu Shura a jira Mbakan de. Suratu Shura ale Qur'ana sura 42 bi wɔɔrɔ ni filanan la jigili la aya 53 don kelama 860 don harafu 7,431 don. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim Ain Sin Qaf. Allahu a'lam bi muradi bi dhalika. Kadhalika. Ago ochuende la. Yuhillahu ala bi waidi. Ilayka. Kana ema. Ila alladhina. Ani kana mughuma. Min qablika. Minun konayenye. Al-Azizu. Ala mi ese masaye. Al-Hakim. Ala mi nga kiri benendo. Lahuma. Fembe bi ala ye. Fi samawati. Fembe be sangolola. Wama. Ani femi. Fil ardi. No be dugumagolola. Huwa. Ala yin. Al-Aliyyu. Ale de masakorotale. Al-Azim. Ale de masabaye. Yakadu samawati. Sangolo ube surunya. Yatafattarna. Ube perembere. Min fawqihinna. Kabo sanvelala. Wal malaikatu. Malika ube surunya. Yusabbihuna. Malika ube sunalige. Bihamdi rabbihim. Niu makatanuye. Yastaghfiruna. Ube yafadele. Liman. Mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye fil ardi. minnu bɛ dugumakolo la limanadenw na Ala. tiɲɛ dɔ Inna Allah. i k'a dɔn ko Ala Huwa. ale ye tigitigi Al-Ghafuru. ale de yafa caman masa ye Ar-Rahim. ale de ye hinɛba ye ni n'a ka beselibagaw ye والذين maa minnu اتخذوا أولياء n'olu ye teriw somina من دونه n'a ma kɛ Alahu Taala ye ka boliw somina ka wala ka fɛn wɛrɛw somina bato fɛn ye min tɛ Ala ye الله Alahu Taala حفيظ Ala ye tangaleba de ye عليهم kɔlɔsilibaga don u bɛɛ lajɛlen ka k'o sara وما أنت e ma o lamɛn nin ma kɛ بوكيل ni tangalibaga ye عليهم u kan وكذلك i ta ye laseli de ani kangarimada i ta ye o dɔrɔn de naam وكذلك o cogoya in de la أوحينا an ye wayi de إليك kana e Mamadu lamini ma قرآنا kalanfɛn na عربيا n'o ye arabukan ye لتنذر أم القرى yalasa i na dugu babagabagali ومن ani dugu minnu حولها n'olu bɛ Makan kɛrɛfɛla la وتنذر dugu ba ye Makan ye dugu tɔw diɲɛ dugu tɔw o ye hawlaha ye walima dugu ba o ye dusukun ye dugu tɔw o ye sunfɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ye naam وتنذر i na bagabagali kɛ يوم الجمع dalajɛli don ye لا ريب siga tɛ فيه o don in nali la فريق في الجنة jamakulu dɔ olu bɛ arijɛnɛ kɔnɔna na وفريق jamakulu في dɔ السعير olu bɛ tasuma minɛnen na ولو شاء الله n'a kun ye Ala ja لجعلهم a kun b'o bɛɛ lajɛlen kɛ أمة jamakulu ye واحدة n'o ye jamakulu kelen ye ولكن nga يدخل من a bɛ mɔgɔ ladon يشاء n'a ye o kanu في رحمته a ka hinɛ la والظالمون ndɔnnikɛlaw ما من ولي tangalibaga tɛ لهم ndɔnnikɛla ninnu ye ولا نصير wala dɛmɛbaga أم اتخذوا أولياء yala olu ye beselibagaw de somina من دونه n'a ma kɛ Alahu Taala ye الله Alahu Taala هو ale ye tigitigi الولي ale de ye jɔnw beselibaga ye وهو ale Alahu Taala ye يحيي الموتى ale de bɛ su ɲɛnamaya وهو ale قدير
sebado على كل شيء fembela jelenga وما mo trompel galan ningelemanu awliya minum biyanno do be farnya alama ka sedegerna fo ma minum be alaka jonyumon bunya alaka jonyumon bunya u ka batu dogona bangalen bela jelen bita kadi ala kelen pewudema batu ibadatu kisekelente no badi jondoma fa mana ke don ala ko man aadali waliyan faqad aadhantuhu bil harb akoni mamiye waliyu kon aleye ya ale a tigila doniya ni kele mogomo ni ya ale ka waliyu kelen kon ko kele be ni ale ala de ci atini waliyu jere a be ni ala ne ci o ya don ala kon to fo ka tlaw tuni ka fo ko ni iye o waliyu ki tere ko ale bitla ka nyangata sima ayi awliyaw arab kana o de mogo fasola mogo be wele ko awliya udam bon ni aya soro awliya labilale do o ti se ka ɲa cogo si la a ti se ka fɔ cari ye dɛ parce que adamaden si tɛ diɲɛ kɔnɔ fo ka sɔrɔ awliya dɔ b'i bolo bari o awliya ninnu olu de ye faso jolitigiw ye ni ko y'i sɔrɔ olu de bɛ sigi ka a kungo fɔ voilà mais a kan t'o ma a kan bɛ de ka i ka batu yɛlɛma ala kira nana cimka min ye ko yɛlɛma ka taa di fɛn ma ɲamariya tɛ min bolo fatantiya ti a bolo o ye ilahu de ye e yɛrɛ bolo dɔrɔn e b'a batu perewu t'a bolo ko a b'i bila nin fɛn na ko i k'o kɛ walima k'a fɔ i ka nin to yen o t'a bolo i b'a batu dɔrɔn ka i yɛrɛ lafiya e yɛrɛ ka faamuya la quoi mais ka batu bɛ yɛlɛma ka bɔ ala ma n'a fɔra ko awliya yɔrɔ o yɔrɔ a kan bɛ o tigilamɔgɔw de ma minnu tɛ sali u tɛ sun u tɛ jaka u tɛ hiju u jigi dalen yɛrɛ tɛ ala kan u jigi dalen bɛ u ka boliw n'u ka besirifɛn ninnu de kan ala kan b'o de ma ko awliya n'a fɔra dɔrɔn arabukan mɛnna ni arabukan faamuya bɛɛ lajɛlen bɛɛ n b'a faamu o yɔrɔ bɛɛ a fɔra makankan minnu ye o cogo kelen dɔ u tun b'a faamu ni k'a fɔ ko makankaw ko awliyaw de tun b'u bolo a y'o te awliya min dɔ dɔrɔn o ye n filɛ ka f'i ye cogo min laɲini o de ye ni maa min nana bi ko o facari silamɛw kan silamɛ minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ ka Alahu ta'ala bato ka ɲɔmaa k'u la ni e a facari k'a sɔrɔ e dalen b'a la k'a fɔ olu ka batu kisi kelen tɛ yen nɔ n'u b'o ta k'a di danfɛn dɔ n bɔra ko pɛrɛpɛrɛlatigɛ fɔ aw ye sa n'i taara ka aya in ta k'a bila o kan o ye i ni dɔngɔ de fɔ kuranɛ kɔnɔna na i ye kuranɛ yɛlɛma ka kɛ i ni dɔngɔ ye o dun o bɛ maa kafiriya quoi bon silamɛ an b'a fɛ a ka yɔrɔw faamu tafsiri ninnu kɔnɔna na quoi dɔw ti tafsiri kɛ ni tilenya ye u b'a kɛ de dɔrɔn ka mana biri maaw ɲɛ la yalasa u ka taabolo bɛ sanga sɔrɔ cogo min ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma bisimilayi fɛn min naam n'a ye ɲɔgɔn fɛngɛɲɔgɔnya ikhtalaftum de n'a ye ɲɔgɔn fɛngɛɲɔgɔnya o la o mana kɛ fɛn o fɛn o kiiri o bɛ ka da Alahu Ta'ala de ma diinɛ koɲɛ min ala y'a dɔn k'a fɔ an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ diinɛ la nka n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ min o kiiri bɛ segin ka taa ala ma naam akaw o de ye Alahu Ta'ala ye o Alahu in de ye ne ma ye ne ye n jigi da Alahu in kan ne bɛ segin ka da Alahu de ma sankolo dali sintiba de ye Alahu ye an dugumakolo o sintiba de ye Alahu ye ala ye furumuso furuɲɔgɔn kɛ aw ye kabini aw yɛrɛw la min nafsi jinsikum a ye musow kɛ ani cɛw a ye furumuso kɛ kabini aw yɛrɛw la
وأزواجا أني فرنيون من الأنعام أني نونيو كمني أو سكون باون نعم أزواج بك نونا كلني ليتم التوافق والانسجام بين النوعين بسم الله أزواجا الله تعالى نونيو كي من الأنعام كمني باون يزرعكم يذرأكم على بعودة فيه ولا هلين قننا ليس شيء فوشتي كمثله ومينا فو على نيغنا وهو نعم فويتكم على نعم فلما تكلم الحق سبحانه عن الأزواج في كل شيء أراد سبحانه أن ينزه ذاته تعالى عن هذه المسألة tumamini Allah tabaraka wa ta'ala kumana kabo noniya numa kafo danfe bela jelen noniya fla de danfe bela jelen zawju abe fem bela jelena abe zawju abe shafi de ala ya kanu ka rejati sinuya kabo olma kabo ni masalema akolla isa kamithlihi شائع ولنفي المماثلة نقول ليس مثله شيء فويتي على نغني أما هنا فقال ليس كمثل شيء إذن جعل لنفسه مثلا لأن العرب تنطق بالمثل وترور به الإنسان نفسه فإذا حدث من شخص أمر ما يقولون له مثلك لا يفعل هذا يعني أنت لا يصح أن تفعله لأن مثلك لا يفعله كو فويتي كما على شوية وكرودي لا نعم نيرو لا تعمل هنا المرحلية اللغوية حين تقول زيد مثل الأسد هذا يعني أنه دون الأسد فأنت شبهته بالأعلى في الصفات إذن المثل أقل من الأصل ولا فرض أن الحق له مثل لا نقول إن الله له مثل لأن مثله أدنى منه إذن لا مثل له وهذا معنى قول الشاعر ولما يقول مثلك أعني به سواك يا فردا بلا مشبه إذن الأسلوب هنا في نفي المثلية أن يقول ليس مثله شيء إنما أراد سبحانه أن يوكد هذه المسألة ليس كمثله شيء يعني لو كان هناك مثل لله لا يكون له شبه فكفى بالله تعالى وكلمة الشيء تطلق على جنس الأجناس يعني كل ما يقال له شيء وكل ما يطلق عليه شيء ليس كمثله فويتكم على شكو هو السميع البصير الذي يمين كلاي الذي يلي كلاي نيرولا نا إكو كي بيمينكي ni eko be yelige me ka yeli ni ala ka yeli tekle e ka meni ni ala ka meni tekle bari ala ka yeli o bibla kadri min kono o lesa kam sil shun e ka yeli o bibla kadri min kono ala ka yeli o bibla kadri min kono o lesa kam sil shun donc ni ba famola ka fo ala na ka danfe umbi nyon fongo nyonya mangutula ala ka mangutu ni mangutu tekle ala jati ni jati kelin ala ke chugo ni ke chugo kelin Allahu basirun bima ya'malun dan fe be fen fe ala ba bela jelen kalama bismillah wa hadhihi al-aya laysa kamithli shay'un tu'allimuna kayfa nunazzihu Allah ta'ala an kulli shabihin aw nadhirin aw mathilin ni ayami fulani nimbankala anganga ala senuya ala minga sekurtaleno chogomi kabo bonyogon bela jelema wala kabo sina bela jelema wala kabo njogona bela jelema wa tuallimuna an na'khudha kull wasfin mushtarakin bayna al-haqqi wa bayna al-khalqi fi hadha al-itar al-imani abanya jibe fana kankala kwanga mangutu belajele mina mangutu mi ni ala naka damfe unjera ala no e baraka mangutu ye
mana an ka a bila nin kadiri kɔnɔ n'o ye limaniya ka kadiri ye ka da la ko an ti komi ala cogo an ti komi ala cogo ni maa min y'a miiri ko ale bi komi ala cogo ko ala bi komi ale ye walima komi e bɛ ka danfɛn dɔ miiri k'o ye fɛn kolotolama dɔ ye ko awa ala b'o cogo de la n'i y'o siri dusukun na i ka batu bɛ fufalaki i bɛ ka danfɛn dɔ de batu k'o ye ala ye k'a sɔrɔ o tɛ ala ye laysa kamithlihi shay'un walima la wa nahnu hatta fi sifatil bashari natafawatu wa fi mukaniyatina natafawatu hakada anw filɛ nin ye an tɛ kelen ye anw yɛrɛ adamadenw an tɛ kelen ye ruhu min yɛrɛ bɛ anw adamadenw na an t'o yɔrɔ dɔn an m'an yɛrɛ dɔn jango an n'Ala dɔn inshallah naam bismillah ale Allah ta'ala as-sami'u ale de meni masai al-basir ale de yeli baye lahu maqalidus samawati sangolo ka kone ga bale de bolo wal ardi anduma kolo o ka heraw anu bela jelen kone ga Allah ta'ala de bolo ala bi gersege fense man moye yasau na fenseli kanu o tigila moye wa yaqdiru aba koron fana innahu ma fana ina koron kanu tigi Allah ta'ala alimun doni gela do bi kulli shay'in ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye sarama ala ye fɛn bagan lakum aw min ye ad-din kabini diinɛ la wasanuhan n'a ye Nuhu yamariya bihi n'o ye wallazi ani fɛn min awayna n'an y'o wayi ilayka ka na Imamu Lamini ma kama ani fɛn min wasayna ibrahim n'an ye Ibrahima yamariya bihi n'o ye wa musa ani Musa wa isa ani Isa an a ye sariya min bangan ye o de ye aqimu ad-din o de ye ninnu ye bɛɛ lajɛlen ka diinɛ tilen wala tatafarraqu a kana carin carin diinɛ la kabura ha ko an bɛ ka diinɛ kelen min na ko an kana taabolo caya an kana fara-faradaw caya diinɛ la o ye jumɛn ye o ye tawhidi de an bɛɛ lajɛlen ka ala kelen minɛ an ma ye k'an ɲɛsin ka da Alahu tabaraka wa ta'ala kelen ma o de ɲinina an fɛ naam kabura ma fɛn bonyana ala al-mushrikina filangafu kan tad'uhum ne bi ka filangafu wele ilayhi ka da o ma Allahu ta'ala yajtabi man ala bɛ mɔgɔ sugandi ilayhi ka taa ka tawhidi ma yasha'u n'a y'o kanu n'a ye wa yahdi man ala bɛ mɔgɔ kanda ilayhi ka tora ka tawhidi ma yunibu n'o bɛ segin ka da ala ma wa ma tafarraqu diinɛtigiw ma fara-fara diinɛ la illa min ba'di ma fo fɛn de tɛmɛnen kɔ ja'ahumul ilmu ni dɔnni nanu ma tawhidi la baghyan o fara-farala de ka ban ala ta ma bagan ma de kama yaada de kama bainahum o ni ɲɔgɔn cɛ walawla kalimatun ni kɛlɛma de kun tɛ sabaqat n'o kɔnna rabbika ka bɛ maro ila ajalin ka taa sanga ma musamman ni o tɔgɔ fɛlon de ye kiyama don ye laqudiya u kunna kiiri tigɛ bainahum o ni ɲɔgɔn cɛ wa innal ladzina maa minnu ورثوا الكتاب u ye kitabu di minnu ma من بعدهم u tɛmɛnen ko لفي شك olu bɛ sigala منه kabini Muhamadu ka kibaruya la مريب n'o bɛ maa kɛ sikala ka taa fɛ فلذلك فادعوا e ka wele da ka taa tawhidi ma واستقم i tilen tawhidi kan كما komi i n'a fɔ cogo min أمرت n'o y'i yamaruya n'a ye ولا تتبع أهواءهم i kana u ni dɔngɔ bato tawhidi toli la وقل e ka fɔ آمنت ne limaniyara بما ni fɛn ye أنزل الله ni ala y'o من jigin كتاب kabini kitabu la وأمرت u ye ne yamaruya لأعدل ko n ka tile بينكم aw ni ɲɔgɔn cɛ الله
Allahu ta'ala rabbuna ale de anw ma ye wa rabbukum ani aw ma lana amaluna an ka baaraw b'an ye wa lakum aw fana ka baaraw b'a ye la hujjata kɛlɛ kuma tɛ bainana anw cɛ wa bainakum ani aw cɛ Allahu ta'ala yajma'u ala bɛ kafuli kɛ bainana an ni ɲɔgɔn cɛ seginyɔrɔ la ka kiiri ban ni ɲɔgɔn cɛ ilayhi masir laban yɔrɔ bi ka taa ala ma walladhina k'a fɔ kɛlɛ kuma tɛ o y'a sɔrɔ jihadu ma fɔ walladhina maa minnu yuhajjuna n'olu bɛ sɔsɔli ɲɔgɔn ya billahi ala ka diinɛ la min ba'di ma fɛn tɛmɛnen kɔ istujiba n'u ye jaabili kɛ lahu o tigilamɔgɔ ye Allahu ta'ala ye hujjatuhum olu ka dalu aidatun a dolen bɛ bɔgɔ la inda rabbihim o mayɔrɔ wa alayhim ghadabun dimi b'u kan wa lahum adhabun yan ka taa b'u ye shadidun min ka gɛlɛn Allahu allazi Allahu in de ye masa ye anzala al-kitaba n'a ye kuranɛ jigi bil haqqi ni tiɲɛ wal mizana ani tilenya wa ma yudrika mun de bɛ e ladɔnniya la'alla sa'ata a bɛ se ka bɛn kiyama sanga qaribun surunyabaga don yastajilu alladhina maaw de bɛ kɔrɔ dɔn biha a kɔrɔ la yu'minuna n'olu tɛ limaneya biha n'a ye walladhina maa minnu amanu n'olu limaniyara musfiquna olu ye siranbagaw de ye minha an wa ye ya'lamuna olu b'a dɔn annaha k'a fɔ ale de ye al-haqqu tiɲɛ ye ala tiɲɛ dɔn inna alladhina maa minnu yumaruna n'olu bɛ ka sɔsɔli kɛ bis-sa'ati kiyama sanga la lafi dalalin olu bɛ fili la ba'idin n'o yɔrɔ ka jan tiɲɛ la Allahu ala latifun ala ye hinɛ nɔgɔ masa de ye ibadihi n'a ka jɔnw ye yarzuqu man ala bɛ mɔgɔ gɛrisɛgɛ yasha'u n'a y'o kanu ni gɛrisɛgɛ wa huwa ale ala in al-qawiyyu ale de ye masa sɛmɛntiyalen ɲa kala ɲini bɛɛ kan al-azizyu ale de ye se masa ye man Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa al-qawiyyu al-aziz ni aya in Allah tabaraka wa ta'ala a ɲana adamadenw ma latifun bi ibadihi hafiyun bihim barun bihim rafiqun bihim latifun bihim fil ardi wal muhasaba Allah de bɛ nɔgɔya ka jɔn ma lahara kɔlɔsili n'a sɛgɛsɛgɛliw la Allah de bɛ nɔgɔya ka jɔn ma ka gɛrisɛgɛ d'u ma sira fila fɛ a dɔ la kelen ye gɛrisɛgɛ in dira e ma fɛn dumanw de la fɛn halalaw fɛn senumanw filanan a ma bɛɛ d'i ma ɲɛ kelen ye n'o tɛ a tun bɛ ban a tun bɛ dɛsɛ la nka a y'a d'i ma dɔɔnin dɔɔnin n'i ka mako hakɛ ye a bɛ hadisi kɔnɔ ala bɛ yen kɛ kaburu kan minnu kɔrɔlen don a b'a fɔ azza wa jalla u nɔw tununa o sawuraw yɛlɛmana yankata tora a dɔw kan ne de ye hinɛ ɲɔgɔn masa ye ne de ye hinɛbaw bɛɛ la hinɛbaa ye a ye nɔgɔyali kɛ n ka jɔn ma a ye nɔgɔyali kɔ نعم وقيل لطيف الذي ينشر من عباده المناقب لطيف ده مساي مما جون تقدم مفو وأنا لطيف وأنا أرحم الراحمين هكذا الله تبارك وتعالى لطيف واستر عليهم مع سالم لبو من بلا على عند بعدكم ودي لطيف ومنه وقيل هو الذي يجبر الكسير وييسر العسير دوغو لطيف دبي karlen frake ka gɛlɛman nɔgɔya dɔw ko u tɛ siran foyi ye fo a ka tilenya u tɛ foyi jigiya fo a ka fasɔntiya kuma bakurunba fɔ la i k'a dɔn nin tɔgɔ in jamaliya de don maa hakilima kan ka nin fo ka caya surtout n'i b'a fɛ ka gɛrɛ ala ma n'a ye i bɛ gɛrɛ ala ma sɔrɔ wala hali i ka hamina ko yɛrɛ bɛ se ka zikirɔ la n'i ye latifu n'i y'a fɔ hali n'i ma awa se ka baara wɛrɛ kɛ la ya latif ya latif ya latif i bɛ se k'ale fɔ siɲɛ 100
ani 29 o de latifu jati ye 129 mais an bɛ ka nin min fɔ tan nɔ nin ye dɔnnikɛlaw ye hakɛ minnu sugandi bon diyagoya fɛnw ni hadisew tɛ quoi ni ko ne ye jate de ye dɔrɔn laamu arabu ka kan na o ye 30 ye taawu o ye 9 ye yaawu o ye 10 ye fawu o ye 80 80 ani 30 ani 10 ani 9 80 ni 30 ani 10 ni 9 joli 129 o de latifu jati ye latifu jati 129 ni y'o fɔ Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyu al-aziz i b'o fana kɛ ka kuncɛ siɲɛ 7 ɲɔgɔn n'i b'a daminɛ i bɛ sali alakira kan sallallahu alaihi wasallam k'a kɛ ka sɔrɔ k'i ka hamina kow jira Ala la o ka ɲi kosɛbɛ n'a ye diya yɛrɛ i b'a kuncɛ ni kira kan sali ye naam mɔgɔ min n'o tigilamɔgɔ kɛra n'a bɛ lahara nafa de ɲini an bɛ jidili kɛ a tigilamɔgɔ ye kabini lahara ka nafa la mɔgɔ min n'o tigilamɔgɔ kɛra ne bɛ diɲɛ ka nafa de ɲini an b'a tigi sɔn kabini diɲɛ nafa la nka niyɔrɔ tɛ diɲɛ ɲinina ye lahara la n'i ko n'i ka baara bɛn n'i ye lahara ɲini Ala bɛ diɲɛ lahara d'i ma nka n'i ye diɲɛ dɔrɔn de ɲini i bɔlankolon bɛ bɔ dɛ sabu Ala tɛ lahara di diɲɛ ɲinina ma naam yala jɛɲɔgɔn awa n de bɛ w'i bolo wa n'olu ye fɛnw daga u ye kabini diinɛ la ne Ala ma diɲɛ ni o ye shara'uma lam ya'dan bihi Allah ka shirki wa inkari libaath u ye fɛn jumɛn de kɛ sariya ye a ye tafsiriw lajɛ yan nɔ shara'u lahum isnadu shar'i ila shayatini majazun min al-isnadi lisababi li'annaha sababu idlalihim shara'uma shaitanu ye fɛn caman de kɛ loi ye ani sariya ye bahiratu ani saibatu ani wasilatu ani haminu olu bɛɛ lajɛlen ye shaitane ka sariya sigilenw de jobatu modelu awa ani a kungɔn caman olu bɛɛ lajɛlen ye a kumana shaitanew ka sariya sigilenw de ye n'i ye nin faamu nin kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko silamɛw mana jɛ ka Allahu tabaraka wa ta'ala batu Allahu tabaraka wa ta'ala ka sariya jɛlen min ni a y'a fɔ an ye lasili parce que mɔgɔ tɛ se ka foyi kɛ ni lasili tɛ min na diinɛ baara foyi tɛ yen nɔ ni a bɛ bɛn silamɛ ye n'i ko i bɛ Ala ɲini n'i ko i bɛ Ala ta de ɲini ko e bɛ se ka Ala batu n'o ye k'a sɔrɔ lasili tɛ a ye o tɛ bɛn i y'a faamu ni lasili bɛ min ye o tuma na ni jate ma fɔ a la ni e ye jate dɔ dafalen k'a fɔ ne b'o kɛ o ka ɲi diɲɛ dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko e min y'o dafalen a b'e kan e b'o kɛ foyi t'o la o tɛ sariya kura ye dɛ misaliya la juwariya ale y'a k'a ka laada ye Alakira ka so kɔnɔ hadisi sahalen na k'a fɔ Alakira sallam Alakira kun bɛ n'ale sɔrɔ a bɛ wurudi la a ka so kɔnɔna na juwariya Alakira ko a ma ko kabini ne bɔra awa ne i bɛ nin wurudi in kan fo ka n segin a ko kosɛbɛ a ko ne ye dɔ fɔ i kɔfɛ o baraji bɛ se ka bonya n'i ta n yɛrɛ ye o de ye subhanallah adada khalqihi
warda nafsi wa zinatu arshi wa midada kalimati kuna ɲɔgɔnnaw o la ni maa min ye astaghfirullah ni yo o ta i k'a dɔn ko ala yɛrɛ de ko istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ala y'o fɔ ka bɔ nuhu ma ani a y'a fɔ kuranɛ fan caman k'an su k'an bila astaghfirullah fo cayali kan kelen filanan ni ne ko n bɛ sali alakira kan ala yɛrɛ ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi a ko sallu alayhi o kumana ni hakɛ min ye ne ja ne b'o kɛ a la o tɛ sariya kura ye dɛ k'a fɔ ko sariya sigira ala ma diɲɛ ni min ye o t'o ye dɛ ayi ala diɲɛna n'a ye an ka salikira kan ma lam ya'dhan billah o tɛ nin ye dɛ ala diɲɛna ni nin ye an ka salikira kan ala diɲɛna n'a ye an ka yafa deli ala fɛ ala diɲɛna n'a ye an k'a fɔ la ilaha illallah o kumana maa minnu bɛ nin aya ninnu bɔ u dajuru kan ka u turu u kan ka tulonkɛ ni kuranɛ ye ka taa ala kofɔlaw ala batulaw jɔnsɛnɛmanw minnu dusukun sɛnɛyalen don maa baarilenw minnu ɲinɛnen bɛ ka bɔ jogojugu ma ani lahalajugu ma ka taa olu keruni ni aya ninnu ɲɛ ka baga u ma ko u ye fɛn kɛ sariya ye ko ala ma jɛn n'a ye jɔnni y'a fɔ ye ko ala ma jɛn n'a ye ka kofɔli ye n'i y'o kɛ i kɛlɛɲɔgɔn ye ala de ye i kɛlɛɲɔgɔn ye ala de ye ala jɛnnen bɛ ni a ka kofɔli ye hakɛ o hakɛ ma n'i ja wagati o wagati ma n'i ja ala jɛnnen bɛ n'a ye o tɛmɛnen kɔ ni maa minnu ye tɔn sigi kuma ye komi n'a fɔ an ka diɲɛ taala ɲɔ de sisan ka regrouper an bɛ jama fara ɲɔgɔn kan o kɔnsa ye masalan tɔn dɔ tɔn min dɔn sariyaw b'a la bɛnkanw b'a la a sigira kan dɔw kan voilà n'i ye nin kɛ kangari bɛ da i ye n'i ye nin kɛ kangari bɛ da i ye n'i ye nin kɛ i bɛ bɔ a la n'i ye nin kɛ i bɛ ɲangi i y'a faamu u bɛ se ka nɔkita 30 ɲɔgɔn ta ka baara kɛ o kɔnɔna na bon o tɛ k'a fɔ ko u ye fɛn kɛ sariya ye ni ala ma jɛn n'a ye dɛ ayi o tɛ tɔn bɛɛ lajɛlen fana n'a donkan dɔ tɔn bɛɛ lajɛlen ne u bɛ jɛ jɛmakan dɔ de kan o bɛ tɔn bɛɛ lajɛlen silamɛjɛkulu bɛɛ i b'a sɔrɔ sariyakan dɔw b'a bɛɛ lajɛlen na nka o si tɛ baasi diyagoya ne ka don e ta la k'an ta to yen o de ye kɛlɛ ye n'a fɔra an ka bɛn an bɛ bɛn cogo jumɛn de la ne k'a fɔ dɔ ka bɔ a ta la nka don e ta la n'o b'i kɔnɔ o b'i kɔnɔ o kɔni tɛ kɛ an bɛ tiɲɛ de ɲini k'o la tiɲɛ n'a fɔra an ka bɛn an bɛ bɛn tiɲɛ de kan an kana ayaw facari n'an sago ye ka ayaw kɔrɔ yɛlɛma diyagoya la k'a bila silamɛw kan k'a sɔrɔ ala kan tɛ silamɛw ma ala b'a dɔn a kan tɛ silamɛw a kira b'a dɔn a kan tɛ silamɛw ma a ko ma lam ya'dhan bihi Allah ala ma jɛn ni min ye ala ma jɛn ni sariya minnu ye olu ka ca ma ja'ala Allahu min bahiratin o n'a ɲɔgɔnnaw o ka ca ka shirki wa inkar al-ba'th k'a fɔ lahara ko tɛ tiɲɛ ye ala ma jɛn n'o ye naam bisimilahi ni faranfasiya kɛlɛ ma de kun tɛ k'a fɔ ko sarali u bɛ kɛ lahara dɔn dɛ u kun bɛ sin ka kiiri tigɛ limana jɔnw ni kafiruw cɛ i k'a dɔn ko ndonikɛlaw n'o ye kafiruw ye lazaba b'olu ye min tɔɔrɔ ka bɔ e bɛ ndonikɛlaw ye kiyama dɔn siranbagaw ye fɛn ye n'u y'o baara ala o sara binbaga do n'u ye kiyama dɔn na mɔgɔ minnu n'olu limaniyara n'u ye ɲumanw baara u bɛ arijanaw ka kɔfɔlɔw na fɛn b'u ye n'u b'o fɛ u mayoro o min ɲɔ ye o de ye fasanw tɛ ye n'o ka bɔn
a ko min y'o ye الذي o de ye fɛn ye يبشر الله عباده ni Ala b'a ka jɔnw la nisɔndiya الذين jɔn minnu آمنوا n'olu limaniyara وعملوا الصالحات n'u ye ɲumanw baara قل mɔlamini k'a fɔ o ma لا أسألكم ne yɛrɛ tɛ aw deli عليه kiraya laseli kan أجرا sara la إلا لمودة fo kanu de في القربى nka sinji surun na ومن قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى kira ko a tɛ sara ɲini an fɛ kiraya laseli la fo kanu a ka sinji surun na o kɔrɔ bɛ di y'a minɛ Abdullahi ibn Abbas la ko alakira sallallahu alayhi wa sallam ale kun ye maa ye min danbe bɛ cɛ ma kabini Qurayshikaw la kabila foyi tɛ Qurayshikaw la fo o bɛɛ lajɛlen ye alakira bange sallallahu alayhi wa sallam sinji kɛra o bɛɛ lajɛlen na alakira la قال الله عز وجل ala ko ala min ka bɔn n'a ka se ko talen don لا أشعركم عليه أجرا إلا المودة a ko ne tɛ aw deli foyi la fo kanu أي ما بيني fil qurba وبينكم nka sinji surun na naam أي ما بيني وبينكم من القرابة naam min bɛ ne ni aw cɛ kabini sinji la والمعنى إن تتبعوني فافزوا حق قربي a ko a mana ye min ye ko u ka surunya hakɛ u k'a di إن تتبعوني فافزوا حق قربي a ka tugu ne ko k'an ka surunya hakɛ k'o di وصلوا رحمي a k'an ka sinji tugu ولا توزوني يعدوا عليكم نفعها naam a kana n tɔɔrɔ fana wa n filɛ ka nin min fɔ a ye a nafa bɛ segin ka dɔrɔn aw yɛrɛ de ma لما في الحديث komi n'a fɔ a bɛ hadisi kɔnɔ cogo min الرحم معلقة بالعرس a ko sinji a ko a dulɔnnen bɛ laarasi la تقول اللهم صل من وصلني sinji b'a fɔ ko ala e ka mɔgɔ tugu maa min ye ne tugu يقطع من قطعني naam i ka maa tige maa min ye ne tige فثمرته عائدة عليهم a nafa bɛ segin olu yɛrɛ de ma لا على النبي صلى الله عليه nka وسلم o nafa tɛ segin alakira ma sallallahu alayhi wa sallam الثاني عنه أيضا أن النبي صلى الله عليه a وسلم filanan a y'a minɛ alakira la sallallahu alayhi wa sallam لما قدم النبي المدينة لم يكن في يده tuma min ni شاة alakira nana madina لم يكن في sallallahu alayhi يده wa sallam naam لم يكن في يده ساعة a ko naam lam yakun في يده ساعة naam o yiriwali kun t'a bolo فقالت الأنصار lansari ko إن هذا رجل a ko nin ye cɛ de ye هداكم a y'aw kana وهو ابن أختكم a balimamuso den don وأجاركم في بلدكم a kuma na wa أجاركم a y'aw tanga أجاركم في بلدكم a ka dugu la a y'aw sigi ɲɔgɔn ɲɛ a ka dugu la فاجمعوا له طائف a y'a lajɛ a ka dɔ fara ɲɔgɔn kan من أموالكم kabini a ka nafolo la ففعلوا ثم آتوا بها ko a ye o kɛ u y'o kɛ u nana n'a ye فردها عليهم ala kɛra y'a segin o ma ونزلت الآية a y'a in sɔrɔla ka jigin o de la حينئذ فالخطاب للأنصار a ko la kuma bɛ ɲɛsin ka toro ansari ko de ma الثالث عن الحسن أن معناه إلى أن تجعلوه محبتكم ko asani ko ko a laɲini ye de a k'a ka kanu kɛ ومودتكم معشورة a n'a ka kanu k'o kɛ marafɛn ye jatefɛn ye إلى الله بطاعته a ka ɲɛsin ala ma ani ala ka batu ye وخدمته لا للغرض a n'a ka kirimali ye fɛn wɛrɛ kɔni tɛ لا للغرض الدنيوي diɲɛmaw kɔni tɛ فالغربة على الأول القرابة o بمعنى de الرحم kuruba ye ala kɛra ka sinji mɔgɔw de ye salasalam بمعنى الرحم naam o de ye sinji ye وعلى ثاني بمعنى الأقارب fɔlɔ filanan in o ye ba sinji suru ye وعلى الثالث بمعنى القرب naam والتقرب naam واعلم أن الطالب العاجل لا تبليغ naam لا يجوز لوجوه الأول naam a ko wa لا يجوز لوجوه الأول wa mana fɔlɔ in k'o tɛ bɛn mana fɔlɔ in tɛ تبري الأنبياء جميعا منهم
ikado ka foko qul la asalukum alayhi ajran nabi man be la jelen yi yere bari kaboni ma nabi man be cira kira cira a be la jelen cira ni ninde ka fonti awdeli sarala yo de fode ndawdeli sarala awo أن تبليغ واجب an weleli gelaw san an bi sara de ne arabu yu ka sara tigɛ na san koyo an bɛ ko wɛrɛ ɲɛɲini aho an bɛ ko wɛrɛ ɲɛɲini k'a sɔrɔ kiraw bɛɛ lajɛlen cira de k'a fɔ ko an tɛ sara ni bɛ kira nɔfɛ i tɛ sara min na an cogoyaw tɛ kelen an ka jija ka n'an ye sara minnu mina an ka fɔ ni tilen an ka baara kɛ ni tilenya o de ka ɲi naam bari kiraw ka lasili ye wajibi de ye sara dɔ ɲinini o kumana o man ka sara minɛ o la parce que o ka wajibi de don quoi naam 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 diɲɛ koɲɛ ka dɔgɔ diɲɛ sojasilen de ye kira dun ka ko tɛ ko nɔgɔn ye ko ba dɔ wala o sara man kɛ diɲɛ naam naam jasilen ɲinini o tɛ daga naam fɛn kɔrɔtalen dili la naam naam a ko boli ɲini mana jumɛn a yin kɔnɔ a bɛ jaabu di ni jaabu fila ye a ko nin ye tanuni gɛlɛyali de ye ni fɛn ye min bɛ lagosili bɔ ɲɔgɔn ɲɛ naam komi n'a fɔ dɔnkilidala y'a fɔ cogo min a ko lebu wɛrɛ t'u la fo a mana kɛ u kan bamuru walonda b'a la min qira'a al-kitab jamakulu ka gosili kama a ko a kɔrɔ de ne tɛ foyi ɲini fo nin nka n'i y'a jateminɛ dangana yɛrɛ la o tɛ sara ye bari kanu silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o ye wajibi de ye jan kɔ u ka maa kɔrɔtalenw ka hakɛ la a ko istinaw bi kɛ mutasilan tugu fɛn ye naam ni filɛli ye naam a ɲɔgɔnnaw ye naam hakada naam illa al-mawaddata fil qurba hakada n b'aw hakili jigin n ka sinji mɔgɔw la naam dɔ ko ali ka somɔgɔw dɔn ani aqil ka somɔgɔw ani jafar ka somɔgɔw ani abbas ka somɔgɔw fɛn kɔsɔn n'u y'o lakali ka bɔ zaidu bin arqam ma naam naam ko n bɛna fɛnba fila n bɛna o to a bolo a ko ala kitabu ani n ka somɔgɔw n bɛ aw hakili jigin ala la ani n ka somɔgɔw o ko zaidu bin arqam ma jola yala a ka somɔgɔw ye jɔnni a ko aliyu ka somɔgɔw dɔn ani aqilu ka somɔgɔw ani jafar ka somɔgɔw ani abbas ka somɔgɔw a ko dɔw ko a ye de k'olu de ye mɔgɔw ye ni jaka bɛ haramuya o kan dɔw ye kuma wɛrɛ fɔ min ti o ye a ko a y'a sɔrɔla nin na k'a fɔ kuma fɔlɔ o tun ye kurasikaw kuma ye filanan o kuma filanan in o bɛ segin ka dɔrɔn ansarikaw ma a ko nka jate bɛ mina ni lafuzu ka labɔ fɛn de ye bari ala kɛra ka sinji o ye limanajo bɛɛ lajɛlen ka sinji de ye Allahu tabaraka wa ta'ala ka kuma kosɔn naam
نعم فمحبة أهل بيته فيها سعادة وسيادة. نعم ko ulu kuntigiya bolu de la kira sirifiw de la fasantiya b'o la ɲɛmɔgɔya b'o la naam diɲɛ ani lahara من أحب. naam hakaza ni ye sababu ye min fɔ aba qul la as'alukum la o ye nin de ye a Qurtubi ko cogo di dɔw ko qurba min fɔra k'o ye kira ka sinjimɔgɔw de ye sallallahu alaihi wasallam a ko n tɛ aw deli sarala fo a ka n sinjimɔgɔw kanu ani n ka somɔgɔw komi n'a fɔ u ye ɲamarali kɛ n'u bonyani ye cogo min a bɛ Sa'id ka riwaya la ka Ibn Abbas ma tuma min ni Ala ye jigini kɛ Ala min ka bɔ ni a ka se kurutalen don ko n tɛ aw deli sara la fo kanu ka sinjimɔgɔw la u ko Alakira ma ko jɔnni de ye ninnu ye ninnu minnu ni u y'a yamariya ne ka kanu ye a ko Aliyu don ani Fatimatu ani u denw Alakira de y'a fɔ de tafsir al-Qurtubi al-Jami'u li ahkam al-Qur'an lil-Qurtubi an b'o de kɔnɔ naam a ko fɛn bɛ kanda a kan y'a dɔn don ye hadise 10 fɔ aw ye hadise minnu ni bɛɛ lajɛlen bɛnna o sahali ka siga tɛ a la yɛlɛma cogo tɛ minnu na an tɛna fɔ an bɛ segin olu kan bi an bɛ dɔ de fara a kan naam a ko ne ye kɔma jarali kɛ ka tɔrɔ Alakira ma sallallahu alaihi wasallam n ko maaw ka juguya fanga bonyana an kan Alakira ko yala e ti jɛn n'a ye i ka kɛ arabi'a naani ye an takuna arabi'a a ka kɛ naani ye maa fɔlɔ min bɛ don arijɛnɛ ne ni e ani Hasan ani Husain ani an furumusow bɛ an kinin fɛ anan numanw fɛ anan denw naam naam a ko arijɛnɛ haramera mɔgɔ kan ni maa min ye ne ka somɔgɔw tɔɔrɔ ni maa min ye n tɔɔrɔ n ka somɔgɔw la e sen tɛ arijɛnɛ ko la ni maa min ye ɲuman kɛ i ye baara ɲuman dɔ kɛ ka dɔrɔ mɔgɔ dɔ ma kabini sirifiw la a dun ma sara a kan ne b'a tigi sara kiyama jɔ dɔn na n'a ye n bɛ ɲɔgɔnya naam hadise caman nana qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba ale kibaruya la hadise caman nana wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha hasanan al-imam Ahmad ko al-hasanat mawaddatu ali Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam al-hasan no ya al-imam Ahmad ale ko o ya Alakira sumo kande قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجر إلا على الله فتعين على أمتي كما يقول أستاذ هكذا المودة هو الثبات على المودة إن الله وملائكته من فرح يصلون على النبي أكو روى البخاري في صحيح إن تفسير هذه الآية عن كعب بن عجرة قال قيل يا رسول الله أما السلام عليك فقد عرفناه
فكيف الصلاة فقال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد مبيانو آل تيان الله كده سمعه ولبيان أنا أبي سعيد الخضري قال قلنا يا رسول الله هذا التسليم فكيف نصلي عليك قال قولوا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم قال أبو صالح أن ليس على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم ويزيد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم نبلا جلين فرا أو على كده سمو كفر على كده يكا كده كان سلولا وبلا جلين بي وكبو يندجرا بيوا كبو يندجرا نعم ولا روى الإمام أحمد والترمذي والطبراني وأبو يعلى عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لفاطمة ائتني بزوجك وبنيك فجاءت بهم فألقى عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم كساء كانت تأتي خيبريا أصبناه من خيبر ثم قال اللهم هؤلاء آل محمد عليه السلام فاجعل صلواتك وبركاتك على آل محمد كما جعلتها على آل إبراهيم إنك حميد مجيد نيجي حديث الإمام أحمد الترمذي الطبراني أنا أبو يعلى ولو بلا جلال الله كلي كابو أم سلامة كابو كراي بيرفاني بيرمينو ناوي نوندي عليو أنا ديم كرنجران يما jaga haramara fi mogo kan kame awa so duru ina kira ka masuna duru olu be akira ka somo do nga ka somo kerengerane o ni ma ko folew ana minana la kira la ko kira ko sirfu yale ale fana yuwe ay do kuwe على إمرانا أيامين غوغو أعتصموا بحبل الله جميعا واعتصموا بحبل الله جميعا قال ابن حجر الهيثمي في سوائقه أخرج الثعلبي في تفسيره عن جعفر صادق أنه قال نحن حبل الله الذي قال الله فيه واعتصم بحبل الله جميعا ولا تفرقوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم قال ابن هشام في المناقب دخل الحسن بن صالح بن على الإمام جعفر الصادق قال يا ابن رسول الله ما تقول في قوله تعالى أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم من أولي الأمر الذين أمر الله بطاعتهم قال العلماء فلما خرجوا قال الحسن ما صنعنا شيئا إلا سألناه من هؤلاء العلماء فرجعوا إليه فسألوه فقال الأئمة من البيت هكذا كما باكرما فلا anga sirfu angu bunya ala kira yere kama ni mam ye sirfi bunya ya ala kira da bunya ni dogoya ya ala kira dogoya ore na hadisin nungono ande laka laka le aw ye yanno don dola sirfi muso do desara fandane gwana la na dengulula ala den du ka koyo kumbeke koyo ma bo fengu ndabulo anana kana jigin dual mamika jigna al mamika mingi ya kungo foy ko ale ala wi de ale sirfi de ala wi tudo a al mamiko ma ko yala ika papedum shede juman de be bolo ka fo e bora la kirala a ko tiena shede de ne bolo de le gonana koni shede ti bulu ka fi sirfi koni kana fi sirfi muso mbora ale fi kata kafiri kuntigi mbedu kono kata ale o fi ako ne ala kira bonne do nana kana jigi kan ako bismillah aya bismillah ka bere bere ka bonya ko sobe
ala y'a kɛ dugu tilalen alimami ye ala kiyama ye a y'a ye ko kiyama jɔra alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ ka mɔgɔw min ji la alikawusara k'o ji la kafirike nana ale yɛrɛ b'a dɔn dugu ka kafiri ɲɛmɔgɔ dɔn mais kira ye ko in ji dɔ d'a ma kafirike bɔlen yen nɔ da nana se ale ma ale nan'i jɔ yɔrɔ min ko ka ji dɔ d'a ma alakira ko yala i ka dalu dun i ka dalu jira o yɔrɔ bɛɛ a golobala ka wuli a ko nin kɛra baara ye a ko dunanmuso min nana ne fɛ kunu ko yala a bɛ dugu kɔnɔ yan wa o ko a bɛ dugu kɔnɔ ko a bɛ kafirike in fɛ yen a taara a ko nana n ka dunan nɔfɛ o y'a sɔrɔ kafirike in fana ale ye sogo dɔ ye ale fana ye sogo kelen ye dugu jɛlen ale sina ka silamaya a ko nana dunan nɔfɛ ko dunan ɲuman ye ko muso dunan min jiginnen kan a ko ne ka faamuya la ne ɲɛna a ma fɔlɔ ne la dɛ a fɔla yɔrɔ wɛrɛ de min ka sɔrɔ a ma se yan a ko ɔhɔn ko mais tiɲɛ yɛrɛ la ne kun m'a bisimila nka bi n nana bisimila a ko ɔhɔn a ko sura n kun bɛ yɔrɔ min ne y'i ye yen nɔ awɔ ne y'i ye yen nɔ ne fɔlɔ ye ji min a da selen ma o ma sɔn ka ji d'e ma wa ne yɛrɛ sɛdiyara ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah sirifimuso bonyani kɛra sababu ye ka arijana di ale ma o la a ye sirifi bonya bisimilayi k'a fɔ ko lahara dɔn ko sirifiya tɛ yen nkalon don dɛ ko danbe tɛ yen nɔ danbe bɛ yen dɛ danbe wɛrɛ de tɛ yen nka ala kɛra ka danbe ye o bɛ yen dɛ awɔ bɛ nɛniniw ni kuma jugu fɔ yan ka lakɔsili kumaw fɔ kuma sidɔnbaliw ko awa sirifiya tɛ yen e de b'a dɔn wa Umar ibn al-Khattab de b'a dɔn Umar ibn al-Khattab ale ye Umu Kulsum ɲini Umu Kulsum Umar ibn al-Khattab y'a ɲini ko Umaru ko a se bɛ di muso denmisɛn ɲini ko Umaru ko Umaru ko aw tɛ ɲɛ dɔn a la a ko a fɔra ale ye kiyama jo dɔ na danbe bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ fo Ala kɛra ka danbe ne y'a kanu nka ala kɛra ka si dɔ dɔn ka du kɔnɔ yalasa n fana na dɔ sɔrɔ kira ka danbe la ale de kosɔn ale ye sirimuso in ta o b'a jira ko Umar ibn al-Khattab kun b'a dɔn ko ala kɛra ka danbe k'o bɛ nafa ɲi alikiyama jɔ dɔn o ye tɛgɛnikanko ye yan sɔsɔli yɛrɛ t'o la o ala m'a fɔ ko bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim mumina gansan den bɛ ɲɔgɔnra n'i ye i y'a faamu i den bɛ ɲɔgɔnra n'i ye mumina gansan de ye mumina yɛrɛ dɔn min nɔfɛ e ko k'o denw tɛ bɛn ɲɔgɔn n'o ye y'o ta min o ye kalan si jumɛn ye ko fala an saba bayna k'a dalu y'o de ye e m'a faamu lahara jo don ye lahalaya caman de ye ala min ko fala an saba bayna o ala kelen de ko bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim ni Qur'an aya kelen min kan i ka fini ko nga wuli de a ɲɛma jɔ n'o tɛ i bɛ wuli de i b'a ɲɛma jɔ de k'a fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ mawatiniw de don jɔyɔrɔw de dɔn quoi sirifiw ka danbe bɛ nafa lahara siga foyi t'o la hali mɔgɔ gansanw limanajɔnw bɛ ɲɔgɔn nafa ni danbe ye lahara bi ijma'il ummatil islamiyya bɛɛ lajɛlen bɛnn'o kan voilà mais ka ban ka kɛ silamɛ ye ka ban diinɛ ma ko i b'i danbe banban ayi de o tɛ marché de alakira ye bagabagali k'o la kosɛbɛ hali a ye Fatumata wele a ko na n bɛ fɛn min d'i ma n k'a d'i ma n'i ma kɛ silamɛ ye lahara don ne t'i nafa dɛ wa anzir ashirataka al-aqrabin ala ko a ma o ala o fɔ a ye don min an ko a ye mɔfɔlɔ minnu wele o y'a faso in de ye n'u ma sɔn a banna n'u ma sɔn kɔni moyen t'a la o to nafa a b'i la a bi n ko ala kɛra binage don maa bɛ jahanama la k'o bɔ wa ala kɛra binage de don wala fɔŋɔ t'o la koyi ni min banna diinɛ ma ayi o tɛ marché de wala ka diinɛ i yɛrɛ sago kɛ diinɛ la ayi o tɛ marché nka sirifu ka jɔda bɛ yen de anw ka karamɔgɔ n'o ye alimami Maliki ye
a y'an kalan ladamu min na o ye sirifi bonya de ye sirifi bonya Alimam Malik ye an kalan o ladamu de la o de kosɔn ale ka mazhabi kɔnɔna na Ahlul Bayti ka bonya bɛ a ka mazhabi kɔnɔ a ka kow kɔnɔ kosɛbɛ mazhabi si tɛ yen nɔ ni Alakira ka bonya b'a la ka tɛmɛ a kan fo Alimam Shafi'i fana bɛ Alakira bonya Alimam Shafi'i ale ni Alakira ka danbe ka surun a fana bɛ Alakira bonya Alimam Malik ale tun bɛ sirifiw bonya dafalen yɛrɛ yɛrɛ de la koyi munna wagati bɛ Alimam Malik awa a bɛ parce que a delila k'a fɔ Abasiw ye kun delila k'o baro b'aw ye yan nɔ tuma min n'u ko a ma ko n'an kalan an ka yɔrɔ la mɔgɔ t'a la a ko dɔnni in bɔra aw de fɛ yen nɔ dɔnni a bɔra aw de fɛ yen nɔ aw de ta don n'a y'a bonya maa tɔw b'a bonya nka n'a y'a dɔgɔya mɔgɔw b'a dɔgɔya dɛ a ko n y'a faamu président yɛrɛ wulila ka na Maliki fɛ yen nɔ ka na a ka so a y'a bisimila kalan waati selen a ko an k'a daminɛ a ko ayi ko kalan nafa ka bɔ an kelen k'a kɛ an ka yɔrɔ la an ka taa misiri la ne ka kalan min kɛ misiri de la a ko jama in na ko o selen jama la président ko o kumana Maliki mɔgɔ t'a kalan k'a mɛn a ko ne bɛ san joli bɔ ne tɛ kalan kɛ maa k'a mɛn dɛ ni kalan ka gɛlɛn ma an ka kalanden dɔ wele an ka kalanden dɔ bila u k'a kalan an bɛ k'a mɛn ale tun tɛ taa di faama ninnu ma ko bon walaw anna ahla al-ilmi sanuhu sanahum walaw azamuhu fi nufusi lawzimu ni dɔnni tigi dɔnni dunge o n'u tun ye valeur don dɔnni na dɔnni fana tun bɛ valeur don la n'u tun y'a kɛ fɛnba ye o niw na o tun bɛ bonya nka mɛ ni kalankɛla kɛra natabanti ye i bɛ nafolotigiw ni faamaw da la su ni tile vraiment a bɛ kɛ valeur bɛ bɔ i ka dɔnni na donc an y'o fɔ aw ye Alimam Maliki tun bɛ ten de ka fara sirifiw kan tuma min ni ani u fɔra ɲɔgɔn kɔ ni awa dɔn yɛrɛ la ni u dɔ tun b'a fɛ ka fɛn dɔ dege aw yɛrɛ ye parce que dɔ de bɛ o la o tun y'a essayer ka awa dɔ muso minɛ a la quoi a ye muso min minɛ a la ko a bɛ muso in furu bon ni Maliki dun ma o kɛ a la dɔrɔn a bɛ kɛ fɛn ɲugun fɛn ye maaw tɛ a kanu quoi bon ale taara ɲini Maliki fɛ ko Maliki k'a fɔ k'a bɛ bɛn Maliki ko ne da tɛ se ka fɔ a ko f'i k'a fɔ de a ko ayi bon a bolo sera Maliki ma Maliki ko n yafara ma a ko ne bɛ saamiya kiyama jo dɔ na n ka taa jɔ Ala ɲɛkɔrɔ ko kɛlɛ bɛ ni kira ka somɔgɔ dɔ cɛ ko maloya b'ale la kiyama dɔn mais Maliki y'a dɔn ko ja joda bɛ sirifiw ye kiyama dɔn Maliki kɔni y'o dɔn e kungosibali ne y'i sigi ko awa bonya tɛ sirifiw ye kiyama dɔn e kungosibaliya de o maa caman b'a fɔ ko kungosi ale yɛrɛ kun ma gosi o awɔ Ala k'an bɛ sawa ma sirifiw joda b'u ye kiyama dɔn danbetigi bɛɛ silamɛ bɛɛ i b'i ka danbe nafa kiyama a bɛɛ bi imanin alhaqana bi zurriyatin naam bismillahi a ko mɔgɔ min n'o ye ɲuman baara an bɛ jidili kɛ o tigilama ye ala ɲuman na Allahu ta'ala yafabaga do barikadabaga do yala o b'a fɔ de wa ko a ye nkalon tigɛ k'a da Ala la ni Ala y'a kanu Ala bɛ nɔrɔli kɛ e dusukun kan Ala bɛ nkalon bɔ yen nɔ a bɛ tiɲɛ sabati n'a ka kɛlɛmaw ye i k'a dɔn Allahu ta'ala dɔnnikɛla dɔ ni disu dunke Ala de ye masa ye
n'a bɛ tubu min na عبادي k'a b'a ka jɔnw ma ويعفو ala bɛ yafa السيئات ka bɔ jugumanw ma ويعلم ما ala bɛ fɛn dɔn يفعلون ni u bɛ o baara فاستجيب الذين maaw bɛ jaabili kɛ آمنوا a bɛ maaw jaabi maa minnu limaniyara وعملوا الصالحات n'u ye ɲumanw baara ويزيدهم ala b'u jiidi من فضله kabini ala ka fisa di ala والكافرون kafiriw لهم عذاب yan ka da bolu ye شديد min ka gɛlɛn ولو بسط الله رزقا ne ala kun ye garisɛgɛ fɛnse لعباده a ka jɔnw ye لبغوا jɔnw kun bɛ yaada إلى الأرض dugukolo la ولكن nka ينزل ala b'a jigin de بقدر ni hakɛ ما hakɛ min يشاء n'o ye alahu taala ja إنه i k'a dɔn ko ala خبير ala ye dugulen de بعباده n'a ka jɔnw ye بصير yeli b'a dɔn وهو الذي ala y'a jira n na nin aya in kɔnɔ ko ne ale tun ye garisɛgɛ fɛnsɛ jɔnw ye ko caman bɛ yen k'u tun bɛ yaada ni ala tun ye garisɛgɛ dayɛlɛ cogo dɔ la a dɔw bɛ yen k'u tun bɛ yaada nin bɛ min jira n na o ye de b'a fɔ ko jogo tɛ fantan na mɔgɔ caman bɛ yen na fantanama a masumalennin don a dakɛɲɛnen don ne y'a ye dugu kɔnɔ a masumalen don a dakɛɲɛnen don nka n'a ye fɛn sɔrɔ dɔn o dɔn a bɛ n'a jogo don o dɔn de a bɛ sin ka yɛlɛma i b'a fɔ ko e bɛ min don ko tɛ nin ye awɔ dɔw bɛ yɛlɛma complètement yɔrɔnin kelen na ne y'a sɔrɔ e teri dɔn wa han i yɛrɛ ta dɛ teri wɛrɛ ɲini dɛ fɛn b'ale denw bolo fɛn t'e bolo a ka teri yan tɛ laban awɔ laban na n'i taara a bɛ dogo i la o ye hadamadenw tacogo ye dɔw bɛ yen nɔ rubama mana'aka fa a'taka wa rubama a'taka fa mana'aka ala ka kow b'o cogo de la tuma dɔ la a b'i jɛ fɛn dɔ la o man di ye nka mɛ n'a y'a d'i ma a b'i tiɲɛ o de kosɔn a nana hadise kɔnɔ ka bɔ Anas bin Malik ma ka bɔ alakira ma sallallahu alaihi wa sallam a ko jɔn dɔw bɛ ne ka jɔnw na jɔn bɛ n deli batu bɔnda la ne ye dɔnnikɛla de ye k'a fɔ ko ni ne y'o d'a ma k'a b'a yɛrɛla bi don a la ka ca y'a ye wa ala batu kelen kelen n'a da yɛlɛla dɔw ye sira kɔni anw ye dɔ kɛ dɛ aya ne kɔni an ye jarakan caman sali n'u jɛra i bɛ k'o baro bɔ mɛ o baro bɔ kun ye kun ye i ka baraji tiɲɛna bɔgɔbɔgɔ n'i bɛ baara kɛ baara fitinin min n'i b'a kɛ a kɛ ala ye n'i y'a kɛ maaw k'a dɔn maaw k'a mɛn i tora fu la baraji tiɲɛna o de kosɔn ala ka mɔgɔbaw hali ni ala ye kabako di olu ma ko daminɛw la u tɛ sigi cɛ la yɛrɛ ala bɛ karama kɛ a ka waliju dɔw ye a ka maaba dɔw ye u tɛ sigi cɛ la yɛrɛ n'i ko ko ne bɛ ala ye kabako dɔ kɛ ne bɛ se ka taama ji kan bawo jɛgɛ tɛ ji kan de ne ko ko ne bɛ pan kɔnɔ tɛ pan de o ka fisa ni danfɛn dɔw ye wa ni ko ne ni sogo ye u b'a bɛɛ lagosi bolo kabako ninnu tɛ o i ni ala cɛ ka surun dɔrɔn parce que olu bolo ni denmisɛn kasira parce que don dɔ la kalanden dɔ ko a karamɔgɔ ma o karamɔgɔ sɔrɔ ko ne bɛ ka wurudi kɛ ni kɔlɔsi min ye ko a yɛlɛmana ka kɛ sanu bilen a ko i t'i da i ka ci la ni denmisɛnnin kasira an bɛ bɔnbɔn de don a tigɛ la dɛ bɔnbɔn denmisɛn kasira an bɛ bɔnbɔn d'a ma k'o bila a da la a ko kana nin sani ɲɛtiri tɛmɛ n'a ye voilà k'a fɔ n'i ye kabako ye dɔrɔn ye bɛ k'e kɔnɔ ko ne tilala ne sera i mago sara kana segi cɛ la yɛrɛ n'o tɛ mɔgɔw ala bɛ karamaw kɛ mɔgɔw ye wagati bɛɛ u ka ɲinini siraw fɛ nka u tɛ segi cɛ la o de kosɔn k'i to o baaraw kɔnɔna na kan'a to foyi k'i nɛgɛ
maaw ka tɔgɔ duman fɔ ne i y'o mɛn don min i bɛ dɔ fara a kan an karamɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ale tɛmɛtɔ la gbɛlɛnda la ko ko cɛ in bɛ si ka seli k'o de ye nin ye a y'a sɔrɔ ale bɛ min sali sufɛ a tɛ tɛmɛ tilancɛ sabanan kan kabini a y'o mɛn ko nin de baro bɛ ka bɔ wa ale ma sinɔgɔ sufɛ tuguni voilà mais ale o kɛ ala de ye quoi parce que o y'a nkalon da la ka sinɛ ka kɛ tiɲɛ ye siɲɛ kelen quoi o ye alabato fanfɛla ye alabato dɔw bɛ yen nɔ sahi la ta'sa inda aftani ta'a wasta'sarat biha al-aqwiya inna lillahi rahmatan wa haqqu an-nas bi rahmati du'afa وقد يسقط الثمار لتاو همزه تيجي بابو دو دينغا ababu nafaka bongo sobe kana inyi kana nyena bo karsaka batu ka channi ay ibika minge dono jiya ko ala kama voilà parce que tout le monde là ji kanyi seneke fema mani ji dante mana ba chen voilà yere jira mani barama ni yere jira dona bara dona ba chen oye batu fanvelay ako jondo beno aka olu be ne dele konga na folo duma nguge setigue awa mbuge setigue ngano nyulu ge banai mbuge banai ngano nyulu ka fanta obe chan do be luye banai nyini nta duma mbuto fanta la bari ni nyu ke setigue dron obe chan mana jonnu mbo chodala akele ngani fo Anas bin Malik ko ala grama agone gon ba don fantan be jominun tla jominun chan ne oludo de ala ka jominun be ni fantan be olu chan ne oludo de ne ba nyini fi gala dele ne ga ke fentigi bar ne ma ke fentigi awa fantan be ne chan abise atay ale tay chin para le tesre le mala ko la chokomi bi fam nam وهو الذي jondo be ينزل الغيث fandaya manyuma o chen de nam وهو الذي ala de masai ونزل na be sanji jigi من بعد ما fen de menengo ونقول no jigi tigera ينصر رحمته abaga hini yerege وهو ale alai الولي ale de besili bae kanyuma ngeli menajoyi الحميد ale de masata nuneye من آيات خلق السماوات ni ayin وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد لنغني ni sango gelera ala ka jon khalasilen ala ka jon suwandilen ugo hagil to ni ayina ni waqti nun na kamini samiya mana do ugo hagil to ni ayina ugo sali waqti ko fe ko to ko ayin fu barika sabge ala yere majamuni ni mi yetanu on mago ben nade ko ala de be sanji jigi kada ka joma jon yere kun hakil te sanji da ku yere kun mina jigi tige wati mide ala de ba duma ala ba ka hine fense fa bela jelefe sanji na lengo na fa mafin bi yere ke fa bela jelefe ala de nyuman kela e ala de tanunelo ni ay ngani ko sobi salatu do be na ko o wa fo ma ko salatu nariya kira kan sali awa amma basi fo yala amma fo ye ala arab kan fan fe ni defo bola awa amma fenya la tawhidi fan fe min be tuse tawhidi la oye sali jumani اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعد كل معلوم لك نكران كان صلي أما باسيالا
عليني ما صلوا بينه اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات كترسل دما فسفسل كلاو كوني نسالين كاي ني دوي كو فلاش تيتين كونغا نفنا كاي ني دوي كو بات كوني نفلني كوني ميكا توسلوكي ني بارادي aw ka bi ka tawassulu ke ni ka ayre ka atigi afoba ayre ka bara salatan tunjina biha ko biha yin salini o kala dili ni ka bara ko ti basi ko nga doingo ni ko bi ka tawassulu ke ni kira jati ko ti be yo defo ko man fiu ko afoli reti be ha salatan kama sallim salamatan ala sayyidina muhammadin ya sayyidin hukum bane wo mangola wana ka soma ka fala gra sayyidi ko ni temen jogo to la dalu joruka usono maten ala muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarraju bihi al-kurab ko gelati wulina ale gelabi wulina ala de ha o to da bela ko ni ko dumado la wa ko ni yere mushrika yere nga anga famia toy anga famia yi abbe kele kanu min bana la grache ya fam ak bebe se gadro kanu kele ni ma kanu min be ala na ka grache bebe se gadro o kanu kele ni ma abjen de ni abjen jen fi allahumma wa yala de o de mo fla yu allahumma anina la de fi ala da wasali wa istasalaman wajhi karim yoro min fulala ni ibe kiragan salike ga keno ye o fana kañ duwaw jaabi la kon nga ambe min ni mo won fe ko janto ayena wala man salimi man ne wami ma ikaw man salim faraka duwaw damina la kaddu mo kiragan salike duwaw damina la kira anya mara no yo kañ ko sube bismillah naam خلق السماوات min galde be aya suratu shure aya mugani segina do suratu shure aya mugani segina aba hakil tola suratu shure aya mugani segina aga na to fo sangu ko geledi bismillahir rahmanir rahim ko siye kemege kasoro kanin siye kemege o fana kañ bismillahir rahmanir siye keme kanin kemege abe sala ala kara kan damina la ana labana bismillah ومن آياته خلق السماوات sangolo dali be wuli ala ka seba ya dalu doye والأرض ani duguma golo dali وما ani femi بث ne ala yo yerege فيهما o filala من دابة kamini banna وهو ban min do ka ibna ijaiba ko kamini tama bala tama ba o bedo ninte yali bagan gwanza tende ni tama ba o bede wa ala alai قدير sebado على جمعهم dan ve undala jeliga إن يشاء tumami yasha no yalaja la ya tumami وما wama femi أصابكم no ya ul silama usuru من مصيبة aha wama asabakum wama femi no أصابكم ya ul silama usuru من مصيبة kamini masibala بما nam بما akira ha bima do ya ke fa bima bima ni fen sabu ye كسبت أيديكم na bolo yo bara ni masiba min yisro adon ka foko ala ba fe ki ka junudi ya fa wala ki ka daraja kurda ويعفو ala bi ya fa عن كثير ka bo chamama وما أنتم aramadin pasati jo kalati wasi iti talo fonu junubude ni ningelengelen soro ibala ka ala tofo ibe de min ala fi ala bi baraji nay nam amnana hasanna ko amdo nay murana ibn husaini ka cedo ko
awa m'a fɛ ka i ɲininka bana min b'i la Imran ko kan'o kɛ dɛ nka n'Ala ye bana ka di ne ye ni maa min ye bana kanu o bɛ kɛ Ala ka jɔnw la kanuyalen ka taa Ala ma ko bana ka di ale ye bana ko bana ka di ale ye ni Ala jɔn ɲuman de ye aghasirul malaikati malikaw ye min kɔ o de filɛ nin ye ko bana ka di ale ye ko sabu ko ni maa min ye bana kanu ko Ala b'o tigi kanu ni Ala y'i kɛ banabaatɔ ye i dusukun yiriwa i dusukun lafiya diɲɛ ka jarabu dɔ i k'a da Ala kan i k'i ka batu kɛ wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum ni basiba min y'i sɔrɔ a tɛ k'a fɔ ko masiba ye mɔgɔ min sɔrɔ k'olu de ye baarajugukɛlaw ye dɛ ayi a kuma kɔrɔ t'o ye a kuma kɔrɔ de ye ko masiba bɛ jɔn ɲuman ko de ka jɛya ka nɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a la bisimilayi aw ma kɛ kɛɲɛbagaw ye dugukolo la besilibaga ma kɛ aw ye n'a ma kɛ n'Ala ye wala dɛmɛbaga u y'a lagali ko cɛ don u ko Musa ma Musa mako dɔ bɛ ne la n b'a ɲini i fɛ i k'Ala deli a la a k'a sara n ye Musa ko ye mako jumɛn ye ko Ala yɛrɛ b'a dɔn ko ne Ala kuta ten a ye dugawu kɛ Musa ye dugawu kɛ a yɔrɔ min waraw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la yɔrɔ bɛ ka sogo tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka faga ka sogo tila u ni ɲɔgɔn cɛ Musa ko ya Allah mun de kɛra Ala ko Musa a ye ne deli daraja dɔ de la arijinɛ na ne y'a dɔn ko foyi tɛ ale se o daraja in ma ale ka baara tɛ se k'a se o daraja in ma a ka seli tɛ se k'a se a ka sun tɛ se k'a se a ka baara wɛrɛ tɛ se ka se yen nɔ fo masiba gɛlɛn de k'a sɔrɔ diɲɛ na o de kosɔn ne ye e ka dugawu jaabi ka sin ka masiba in bila a kan ka daraja in d'a ma lahara o de kosɔn n ko jɔn ɲumanw ashaddu nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthal maa minnu ka jarabu ka gɛlɛn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o ye Ala ka maa ɲumanw de ye Ala ka maa sugandilenw jarabu gɛlɛn b'olu de sɔrɔ o kumana minnu dalen b'o kan o kumana minnu dalen b'o kan o don dɔ ko Alakira ma sallallahu alaihi wasallam ko e ka kunkolodimi ka jugu dɛ a ko tiɲɛ don a ko innaka latu kama yu'aku rajulani minna a ko a bɛ kɛ na o bɛ mɔgɔ fila kunkolodimi de bila e kelen kan fa ashara na'am a ko tiɲɛ don ko dhalika li ana laka ajrain a ko kun ye de ko baraji fila bɛ den ma se ko hatɛ ko don naam aw ma kɛ ni kɛɲɛbagaw ye dugukolo la besilibaga tɛ aw ye n'a ma kɛ ni Allahu Ta'ala ye wala dɛmɛbaga ko bɛ yan an ka taa ɲini ka bɔ an ma Ala de b'a kɛ a ko kulun bolibagaw bɛ wele Ala ka seba dalilu dɔ ye olu minnu bɛ boli baji la komi kulujanw ni ye batonba ninnu ye o ye tasilama bɛ ji kan komi kulujanw cogoya n'a ye Alahu Ta'ala ja a bɛ fiɲɛw jɔ batonw bɛ tilen sabatibagaw ye u nɔ la u tɛ boli ji in ko kan dalilu caman bɛ o la sabaliba kelen bɛɛ lajɛlen ye n'o ye barikadalaba ye n'a ye Ala yɛrɛ ja a bɛ sin ka u halaki k'u to ji la ni fɛn ye ni batokɔnɔmɔgɔw ye o baara kabini baarajugu la Ala yɛrɛ bɛ yafa ka bɔ caman ma Ala bɛ mɔgɔw dɔn maa minnu bɛ sɔsɔli kɛ an ka ayaw la boli yɔrɔ tɛ u ye
femi أوتيتم no yo di auma شيء o mana kɛ fɛn o fɛ متاع الحياة ɲɛnamaya ka damu dɔ ye o ye الدنيا n'o kun taala ka surun وما fɛnba min عند الله n'o bɛ Alahu Taala yɔrɔ خير o de ka fisa وأبقى o de dumalen do للذين maaw ye آمنوا maa minnu limaniyara ويتوكلون n'o b'u jigi sɛmɛ على ربهم magan والذين mɔgɔ minnu يجتنبون n'olu b'u yɔrɔma janya كبائر الإثم junubo labɔnbaw ma والفواحش ni ko cɛjugu bɛɛ lajɛlen ma وإذا ما hadili bɛ min na علموا hadili bɛ min na i bɛ fɔ o ma ko fawashi hadili tɛ min na o ye isimu ye na o ye dama walibo n'u dimina هم olu yagfiruna u bɛ yafa والذين ala ka maɲumanw n'u dimina u bɛ yafa u b'u neni wa والذين i b'u neni u b'u ka neni mɛn u tɛ foyi fɔ awɔ an y'o caman ye mahamadu rusiyana u y'a neni jurnali dɔ a ye buye neni buye taara ni jurnali ye zawiya la a ko nin jurnali ko a ko ma tan a ko ma ka kalanden ka mikoro ta k'a fɔ kalanden ko a ko ma tan ko a ko ma tan a ko ne ye mɔgɔw tɔɔrɔ a ko ne ma mɔgɔw tɔɔrɔ dɛ mɔgɔ kɔni bɛ se k'a fɔ ne ma sa joona n kɔrɔtɔla a ka saya kɔrɔ a ka ɲɛnamaya bɛ ka n degun quoi n kan ka min sɔrɔ a bɛ ka don n'a cɛwale fɛ ko mɔgɔ kɔni bɛ se k'o fɔ ko n'o tɛ ko ne ma nin mɔgɔ tɔɔrɔ a ko sɔnni amala min fatura k'o den de ye ne ye bon n'a y'a sɔrɔ a b'a kɔnɔ ko fatuli fɔli cana amala ma ko ye nɛni de ye ka ɲɛsin ale ma ko fatuli fɔra mɔgɔ ma min ka fisa ni cana amala ye ko ala ko alakira ma ko ne kama yitun ko alakira de ka fisa ni cana amala ye ne fatuli fɔra cana ma k'o tɛ nɛni ye ka ɲɛsin ale ma ale ma fa ka fatuli danganiya de sɔrɔ n'o tɛ ale ma fa fatuli a ye kuma ninnu bɛ jaabi ni musala ye nin cogoya la a tilalen a yɛlɛ misɛnnin kɛ a ma fɛn fɔ walahi a ma nɛni sɛgɛn ma ne ɲaw ɲaami diɲɛ wuli fan bɛ kɛ mankan ye nka maa ɲuman ninnu ayi i b'u nɛni kabako do koyi kabako do a ko kalandenw ma ko ayiwa ko a bɛ min fɔ aw ma ko a bɛ y'aw ɲɛna ne t'a kalama de n ko buya n ko n kamana ganna de u bɛ tile ka nɛni a ko an n'u ka jɛ a ye sabali an n'u ka jɛ an ko u b'a kɛ tan u b'a kɛ tan u b'an faga hali an ka misiri kɔnɔ a ko n b'a bɛɛ kalama n b'a bɛɛ kalama kira ka sahabaw a b'a fɔ an ye cogo min a ko kira ka sahabaw k'u kɛlɛla u fara ɲɔgɔn kɔ u ye nbamuru yɛrɛ ta ɲɔgɔn kama ko nka o ma ɲɔgɔn kafiriya de nka ninnu bɛ min kɛ ne b'a bɛɛ kalama aw ka tɔ cogo la mahamadu rusiyana leader souvent ko farala ɲɔgɔn kan ka tɔnba sigi i y'a faamu mais ani haut conseil tɛ kelen ye a ko an ka taa cogo la awɔ ko an ka taa cogo la Sɛna Amala juguw y'a nɛni ni dɔgɔyama ni fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ a ye a y'a kɔnɔ jɛya u ye k'u bilasira u banna a ko Ala ne b'a f'i ye kɔnɔrɔnjɛya min ni n y'a di u ma n'u ma sɔn a la n b'a ɲini fɛ i ka segin ne yɛrɛ ma i k'a di ma n kun ye ŋaniya ɲuman min ta ka turu u ma n'u ma sɔn a la a segin ne yɛrɛ ma don dɔ la mɔgɔ fila u tɛmɛna Sɛna Amala sigilen na ko kɔfɛ kelen y'i kungo yɛlɛma ka bɔ a ka du ma ko ne t'a fɛ ka ɲɛ da a ka du yɛrɛ kan ko maa n gɔnnen k'a bɔ Sɛna siran ka sen tɛlɛ ka bɔ bulonda fɛ k'u kunbɛn a ko n'a bɛ tɛmɛ a bɛ tɛmɛ n fɛ yan dɛ n ka ci b'aw la kelen ko ne ko n tɛna kelen ko ne ko nin bɛna min nana a ye sagajigi d'o ma a y'a sɔrɔ sali surunyana maa ɲumanw b'o cogoya de la ni i y'u dimi cogo o cogo u b'o cogo la. Nam ani maa minnu n'olu ye jaabili kɛ
umay وأقاموا الصلاة misali jo ajo chogola وأمرهم ulu ka ko o sara ɲɔgɔnya de o ni ɲɔgɔn cɛ وينفقون u bɛna fagali kɛ مما kabini fɛn na n'a y'u girisigɛw la والذين mushawaratu u ka ɲi ko la kosɛbɛ ka ko sara ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye bɛn bɛ na ni bɛn nana sigida la foyi t'o bɔ naam والذين nana hadise la ko ne aw ka ɲɛmɔgɔ kɛra ka masugandilenw ye a ka setigiw kɛra ka finansiriw ye a ka ko kɛra a b'a sara ɲɔgɔn na dugukolo ko kana ka fisa n'a ye kɔnɔna ye nka n'a ka ɲɛmɔgɔ kɛra magajuguw ye setigiw kɛra bakilu ye kow dira musow de ma kuma ko dugukolo jukɔrɔla ka fisa aw ma n'a ko kana ye dɛ an b'o waati de la sisan naam والذين ani mɔgɔ minnu إذا أصابهم nin البغي dɔnyani y'u sɔrɔ olu ينتصرون o bɛ o ka hakɛ dɔrɔn de minɛ maa la min y'u dɔnyani o ka dɔnyani hakɛ de o jɛda o sigiyatin juguman sara سيئات o ye juguman de ye ne y'a ɲɔgɔn ye i tɛ tɛmɛ a kan ka dɔnyani kɛ فمن ni maa yi nɛni kana tɛmɛ ni maa yi jogin kana tɛmɛ فمن na mɔgɔ min عفا n'o yafara ka b'a kan dɔnyanikɛla ma وأصلح ka kanu ɲɛ ani ɲɔgɔn cɛ وأجره o tigi ka baraji o bɛ ala de kan إنه i ka da Allahu Ta'ala ala den dɔnyanikɛlaw fɛ ولمن wallahi mɔgɔ min انتصر n'o y'a ka hakɛ minɛ بعد ظلمه an dɔnyanen kɔ فأولئك o tigilamɔgɔw ما من سبيل minɛli sira tɛ o عليهم tigilamɔgɔw kan إنما السبيل minɛli sira bɛ de الذين maaw de kan يظلمون minnu الناس bɛ mɔgɔw tɔɲɔ ويبغون n'o bɛ ɲinini kɛ في الأرض ka baara kɛ dugukolo la بغير الحق n'a ma kɛ ni tiɲɛ أولئك o ma ko dugutigiw لهم عذاب yan ka taa boli ye min tɔɔrɔ ka bɔn ولمن wallahi mɔgɔ min صبر n'o sabali la وغفر ka yafa ɲɛ kelen ye إن i ذلك k'a dɔn sabali ni yafa من عزم o bɛ wuli kow latigi nkalen ye ومن mɔgɔ min يضلل الله ni ala y'o lafili من ولي besilibaga tɛ o tigilamɔgɔ ye بعده ala ka filili n kɔfɛ الظالمين e bɛ n dɔnnikɛlaw ye لما tuma min n'o ye yankata ye يقولون o b'a fɔ من سبيل yala sira bi sɔrɔ wa مراد ka taa sagili ma diɲɛ na تراهم e b'u ye يردون u b'u jira tasuma la خاسئين ala kan ni n'u majigilen من do الذل dɔgɔya bolo ينظرون u bɛ filɛli kɛ kabini ɲɛ la min dogolen do وقال الذين maaw ko آمنوا maa minnu limaniyara i الخاسرين k'a dɔn ko mɔgɔ bɔnɛnenw الذين olu ye maaw de ye خسروا n'u أنفسهم bɔnɛnenw yɛrɛw la a n'u dunkew la يوم القيامة jo dɔn na tiɲɛ ألا dɔn إن i الظالمين k'a dɔn ko dɔnnikɛlaw في عذاب olu bɛ ɲankata la n'a dumalen do وما كان من أولياء besilibaganw ma kɛ لهم u ye n'o b'u dɛmɛ n'a ma kɛ n'ala ye ka ɲankata ɲɔni ومن mɔgɔ min يضلل ne الله ala y'o tigi lafili وما من سبيل i k'a dɔn ka kana ni sira tɛ له ala ka maa fililen ye يستجيب a bɛɛ lajɛlen ka laminɛni kɛ لربكم an ma ye من قبل أن ɛ ko ninnu ye يأتي يوم yanni dɔn ka na لا مرد isagin cogo tɛ o dɔn ye ka bɔ ala yɔrɔ ما من ملجأ sinzoro tɛ لكم aw ye يومئذ o dɔn na وما من نكير kɔnnikɛla tɛ لكم aw ye junubu ye وإن أرادوا ni u y'u kɔdi ka bɔ jaabu ma وما أرسلناك an ma imamu lamini ci u kan tangalibaga ye إن عليك ina ale ka foyi t'i kan إلا البلاء wala seli de وإنا an أغنى الإنسان n'an ye adamaden lanini منا kaban yɔrɔ hinɛ la فرح a b'i jama بها n'a ye وإن تصبهم سيئات ni kojugu y'u sɔrɔ komi balaw بما bɛnba ni fɛn sabe ni o bolo ye o kan da i الإنسان k'a dɔn adamaden كفور fisiringali dɔ لله ملك السماوات sankolo mara bɛ ala bolo والأرض ni dugumakolo mara bɛ ala bolo يخلق ما ala bɛ fɛn da يشاء n'a y'o kanu يهب إناثا ala bɛ musoman caman de لمن mɔgɔ ma يشاء n'a ye musoman de kanu ye n'a ye o de d'i ma i ka barika da ala ye ka wasa n'a ye ويهب ذكورا
ala be cɛmanw caman de liman mɔgɔ ma yasha n'a y'o kanu n'a ye n'a y'o d'i ma i bɛ barika da Alahu tabaraka wa taala ye k'u kana k'u bila sira ɲuman kan wala a b'u ɲagami cɛmanw na ani musomanw na o bɛ ala ka hɛrɛ dilenw de ka barika da ala ye n'a ye ala bɛ mɔgɔ yɛrɛ kɛ n'a y'o tigilama kanu ni borokeya ye a b'o tigilama kɛ boroke tɛ den sɔrɔ fiyewu n'a ni a kumana o yɛrɛ fana kɛra ala minɛ n'a ye dentugi man fasa ye koyi ayi n'i kɛra boroke ye n'i ma den sɔrɔ dentugi man fasa n'i ye i jiji i ka alabato la den ye mun wɛrɛ diɲɛ la de den kɔni ye de dɔrɔn n tɔgɔ ka d'u ma tɔgɔ d'u ma fɛn caman tɛ wa n'i ye kɔlɔn sen i tɔgɔ tɛna d'u ma n'i ye ɲumanya caman bɛ yen ni ala ye moyen d'i ma kɔni feere kɛ dɔrɔn i ka tɔgɔ duman bɛ d'u ma dugukolo kan cogo min diɲɛ ni lahara i bɛ fasɔntiya sɔrɔ hali i salen kɔ i bɛ barika ni duwawu sɔrɔ cogo min o caman bɛ yen o baara caman bɛ yen nɔ a sadakatul jariya sadakatul jariya o caman baden bɛ yen nɔ e ye soden 2 jɔ kalandenw ye n'i ye wala kalanyɔrɔ ye so do kalanyɔrɔ jɔ a banna i tɔgɔ bɛ d'u ma baraji bɛ d'u ma fana ni ala y'i kɛ cogo min barika da ala ye n'o ye o de ye tawhidi ye n'a ye denw d'i ma barika da a ye n'a ma den yɛrɛ fana d'i ma barika da a ye nabi ɲumanw bɛ yen di den d'u ma nabi ɲuman dɔw bɛ yen den t'u bolo i k'a dɔn Alahu taala dɔnnikɛla don sebaa don alakira a denw bari tabarukan den 7 tun bɛ alakira bolo Qasim Abdullahi Ibrahim Zainab Ruqiyya Ummu Kulthum Fatima bisimilayi amankan maaninfin dɔ ye ala ka kumaɲɔgɔnya fo wahayi de la wala suturalan kɔfɛ wala ka kira ci a bɛ wahayi de n'a ka diɲɛ fɛn na n'o y'a ja i k'a dɔn Alahu taala masakoro talen do ka bɔ sinji fɛnw ka magankutuw ma masakiri bɛnnen do a ka baaraw la wahayili in cogoya la an ye wahayi de kana e fana ma ya Muhammadu kuranɛ la dusukun bɛ ɲɛnamaya ni min ye kabini anw ka yamariya la an bɛ min wahayi kana ko e Muhammadu lamini ma kɛ n'i bɛ dɔnniya min ye kuranɛ in ye wala min ye sariya ka dancɛw ye a n'a ka taabolo ye nka an ye a jagalina an ye a kɛ de an ye kitabu in kɛ nɔrɔ ye an bɛ mɔgɔ kanda n'a ye n'an y'o kanu kabini an ka jɔnw na e m'aw lamini walahi i bɛ mɔgɔw wele ka taa siratigɛ ma min tilennen do ala ka siratigɛ de ko do Allahu min ni fɛn bɛɛ b'ale ye fɛn min bɛ sankolow la ani fɛn bɛɛ b'ale fɛn min bɛ dugumakolo la tiɲɛ dɔn ko bɛɛ lajɛlen bɛ laban ka taa Allahu taala de ma. بلغ رسول الكريم عنان على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا مولانا من الشاهدين اللهم تم علينا